Auni yang ma ni fiɲɛ bɔra min ni fiɲɛ duma nafsi service kɔni ne ni maanɔ de bɛna lafiya ni ko in na ka tɛmɛ bɛɛ kan. Adamadenw bɛ sanni kɛ site fɛn fɛ de kan kosɛbɛ kulobilen jamanaw kan olu ka baara de ye kana n'o ye an yɛrɛ fɛ sa farafina. N'a sɔrɔ la sanni ka di ye Shein de kan, Zara, Amazon ka taa ɲɔgɔnna caman wɛrɛw la. Nafsi service mɔgɔw nana an lafiyali la o de la sabula a yɛrɛ b'a dɔn farafina carte bancaire ko in ma nɔgɔn ten nɔ dɛ sabula maa caman kulo tigɛra a ko da. O la i da ye dɔrɔn i bɛ wari di olu ma i bɛ don site ninnu dɔ kɔnɔna na Shein walima Zara i bɛ don a kɔnɔna na k'a lajɛ fɛn min ma n'i ja i ɲɛ b'a la prix min na site sanfɛla la olu b'a feere i ma o prix kelen de la e da ye i b'o sefa wari d'u ma u b'i ka commande don u bɛ sɔrɔ cogo di u ka nɛgɛjuru sira n bɛna fili ja kan sisan wa a k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ réseaux sociaux ninnu bɛɛ lajɛlen kan a bɛ se ka to k'aw abonné la walasa a k'u ka kibaruyaw sɔrɔ waati bɛɛ lajɛlen la. Nafsi service kɔni nana ne ni maanaw bila tan de kɔnɔna na fɛn o fɛn bɛ ye kulobilen jamana mɔgɔw la an yɛrɛ b'a sɔrɔ so.